أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى والصلاة والسلام على المصطفى القائل فاطمة بدعة مني من أغضبها فقد أغضبني. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala tanuka barkada masa sanuma min ya fanya ka gafo sanuman kono ka fala kira baka cidiya sarati fuye ko ka somogo kanu anu ku tugu nyonya. Ambe salaka ale min ya fanya aka kuma kan sanuman kono ka fo Fatima tiye ale son kundo ye ni mami ya la dimi ay kumi ye ale ala kira la dimi ay kumi ye ala la dimi o hukmu kono bi ni anye ba woni jangne bu Sherif la konnana kabbe bi décembre kalo tile duruma samba fila ani muga ani duru ambe kalo sanuman kono ni kalo noy dimado sani na jora mali kono ate dugo fanshi fe ka kayni musobami ni ala ye addi amanoy ala kira dem so sanuma Fatima Zahra bi Sherifla jalabe amba bulu noy madam Haidara tanti Fatima Traoré ay tigra ba fa kuna o hukumu kono ale ka wuli ka jona ka cesri akara sababu ye bi mali kono mali ko kan Fatima Zahra mo kunte min do ala o yo do ala mo ya kanu mo ya anno kan tugu ka kayni anfa sanuman ka wele kanye noye a Seydi Sherif Usman madan Haidara ala ka shini kane ya di ama o hukumu kono bi ni anye kene min kan ni kene amba ya kanu ka sigi ambala ka utogala abe san chamambo sango san abi wele bla musuba doma obena kana kene nyenema o hukumu kono bi mami mbambulo wodi ye hajja kumba tangaraye aka wulika jona ka cesiri koson ma dugoni te jamana en kono ale de bina kene nyenema anye yananga korofo anga dua konnana amba bismillah kene kan amba fo hajja kumba assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatimata Zahra tondi bela jele tanti Fatimata naka jama presidenti naka jama au be salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambe afotuni ka wale nyumando yana anga don korofo kono anga don nyina tanti ya kanu ka temmi di Fatimata Zahra abaro konnana wodi ye ko réseaux sociaux kololo bala beba do akeme ka cheni bauke nga ko Fatima kallamo anaka kala anaka hakrina amisuko wotaka kisi ka bo ama chugumina ayo ni temdi nyina Fatima Zahra anyina 2025 bara konnana o kuma kono beki hakli twala mo de ni kene ski Fatima Zahra kene iki i joni yore na ka seka wala ni ketemina famia be seka soro ala nga ani haja bina boroke faminka oye Fatima ka fen chama sabla musoba de du kalam bade ni be ala o kuma kono yani angata yoroja amba fo aja Fatima jonde du Fatima ere bora jonde la. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril lazim. Ala kan nafani a horomai jalo yaningi ka nyiningali jabi ambe dodon ke anga mogoba mi borambulu ni o elage ba amenyai ntise ka do baro ngono chogo shila ni matashi blake katama nga avion billet dirama ko ngata jana jala me zara ka kene kama mata parce que ko infla be ko kele o de ko son mata jana jakera 100 ambe do ke ala ka bada bada no gani islam e jube ay bara mi ngeti jani yako na ala ko jo ay filimu ke ala ka yafa anama ala ka chorba nyanda rosu ni o do kera me jeyi ni sirifu femina do ka du kono kadaka ni ko Fatima Zahra ko sirifu mbamso donc tisaka do sirifu ka du kono fonga jeyi ni sirifu fe sirifu fe be kena kono na ina abe ya fama mena do akwa du kono na la doni baga fe be kena wono ba ina fe akwa strategy kuma tiki fe bien aka sira jambe doni min donye doni min kalan karamoko do Sheikh Alsen Jaktewi Seydi Malik Diallo Malmatu Mariam Dambelew gogo chamu nye doni min tomo ulu ko min sira ka tunga kalande haklila mena
kuma o la Zaraw kan ni fili min donna la n karamɔgɔw ka fili tɛ dɛ ne de ka kalanden kolonya b'a kɛ mais Ala ɲini fana Ala kana fili bɔ a kɔnɔ Ala k'a bɔ dusukun na k'a don dusukun kɔnɔ k'a ɲɛ Ala fɛ ya Rabbi Ala ka nɛnkun Ala k'a sabati min bɛ bɔ n da Ala k'a bɛɛ sen ma donc ka kɛɲɛ ni o kumakan ye Jalo ni ko Fatima yɛrɛ ye jɔn ye an bɛ se k'a daminɛ sa fo sini sɔgɔma kuma tɛ ban Fatima ye Ala ka musoba de ye Rasulu kisi ni nɛɛma b'a kan o denmuso don an ba Kadija denmuso don Fatima ye Rasulu ka lagare de kisi ni nɛɛma b'a kan ni musoba in ni Ala ka jɔn musoba in ni Ala ka musow la échantillon in n'an ko an bɛ kuma o kan bi jeliw yɛrɛ ɲuman an da de ka dɔgɔ an na an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to sinon an tɛ se ka Fatima fɔ k'a ban Fatima ye Rasulu denmuso ye kisi ni nɛɛma b'a kan an ba Kadija denmuso don Seydina Ali cɛfarin o furumuso don Usain ni Asan olu bamuso nɔrɔma don donc ni de Seyda Fatima ye ka kɛɲɛ ni a ka biographie primaire yɛrɛ ye fɔlɔ ni de ye musoba in ye nka nin dɔrɔn tɛ se ka kɛ musoba in ye o ka da kan Ala ye fɛn wɛrɛ kɛ a ye Ala ye arijinɛ kɔnɔ musow ka kuntigiya di ale ma ɲanamaya la a takbir suma takbir walilal hamdi donc Ala bɛ se ka ɲanamaya kɔnɔna la ka maa min ka arijinɛ kɔnɔ don k'o latigɛ fo ka taa arijinɛ kɔnɔ musow ka présenteya di i ma o tɛ n'importe qui ye dɛ o tɛ ko fitinin ye dɛ o kuma laɲini ye mun ye baro yɛrɛ sigikun ye mun ye taabolo ɲuman minnu bɛ Fatima Zahraw la n'o ye an ba Seyda Fatima Zahraw ye ko an k'an jija ka kɛ o ka kalanden ɲuman ye an k'an jija ka an sen da o ta danɔ la an k'an jija ka ni musoba in k'ale ladege o kuma la Fatima Zahraw dakurunya surunya la ale de ye Rasulu den ye wa denw ka lagare fana don ale de Seyda Kadija den ye ale de Seydina Ali furumuso ye Seydina Ali min ye Rasulu kisi ni nɛɛma b'a kan o fana o kanumɛkɛ ye donc furu in kɛra jigiya furu ye a kɛra balimaya furu ye furu in kɛra n b'i dɔn i bɛ n dɔn furu ye furu in kɛra fɛn ɲumanw de bɛ di ɲɔgɔn ma furu in kɛra o de Seydina Ali ka d'a kan ale fana tun ye Rasulu taama ɲɔgɔnba ye Rasulu ko n ye dɔɔnin n'a mago ɲɛ n y'a mɔ k'a ta k'a donda k'o kɛ Seydina Ali ye donc o b'a jira k'a fɔ Seydina Ali ye cɛba ye Fatima Zahraw ye musoba ye fɛnba fila u dira ɲɔgɔn ma nka fɛnba bɔra fɛnba la ka d'a kan Fatima Zahraw ale bɔra Rasulu la kisi ni nɛɛma b'a kan Zahraw fana ye muso min ye n'importe quelle muso tɛ ka d'a kan laɲini dɔ bɛ kuma in kɔnɔ an kan k'an jija ka min faamu ka min dɔn Ala ye Fatumata Zahraw kɛ fɛn mɔgɔ min ye a ye fa kanu fo k'a dama tɛmɛ wa a kɛra fa lafasabaga ni tubabuw ko ka fa soutenir bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Rasulu ye gɛlɛyaw sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a waati y'a sɔrɔ Fatima a bɛ mɔgɔmisɛnninya la donc a se t'a ye ka fa dɛmɛ ka foyi kɛ mais fa taara yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye Rasulu ye kisi ni nɛɛma b'a kan Fatima bɛ to fa jɔjɔlimajɔli la ko minnu bɛ kɛ fa la a man d'a ye mais a bɛ gɛrɛ fa la a b'a essayer k'a bɛ fa sauver ka bɔ juguw bolo dɔgɔyama minnu bɛ ka kɛ fa la a b'a essayer k'a bɛ fa dɛmɛ ka bɔ olu kɔnɔna la mais a fanga tɛ se mais a se n'a dɔn ye min ye o kɔnɔna la a b'o se kɛ ka kanu yira fa in na ka dɛmɛ yira fa in na fo kɛra sababu ye fa in yɛrɛ bɛ musoba in wele cogo di ko Abiha o kɔrɔ ye di fa ba donc musow an k'a lajɛ an k'an denw su ka kɛ u faw kan u ka u kanu u ka kɛ u fɛ a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ donc ka d'a kan Fatima Zahraw y'i jɔ o jɔyɔrɔ de la baro in dun kun ye de k'an ka Fatima ka taa siraw ta donc Fatima y'i jɔ ni jɔyɔrɔ la k'a fa kanu ka kɛ fa fɛ fo fa yɛrɛ kɔni dabari ban kojugu sa fa de b'a wele ko Abiha
o kɔrɔ ye di fa ba yaro e kanu daɲo ka da ka rasulu fana kisi nɛma b'a kan a ma ba ko diabɔ bɛɛ b'a dɔn ka fɔ rasulu kɛra yatimɛ ye joona fa fatura ba fatura binakɛ fatura donc mais denmuso in kɛra ye den ye k'a ye terimuso ye k'a ye ba ye k'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen donc ni de ye musoba in ye dakuruya suru la ni o ye Fatimata Zahraw ye o ɲɛna kosɛbɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka ɲininkali filanan bɛ boli fɛn min kan o de ye an balakaw u bɛ se ka Fatima ka lamɔden lamɔ cogoya Fatima ye denw lamɔ cogo min a bɛ se ka sɔrɔ cogo di an bɛ tɛmɛ sira di alhamdulilayi rabil alamin ni ɲininkali in fana nafa ka bon kosɛbɛ an balakaw bɛ se ka denw lamɔ cogo di i b'a fɔ Fatima y'a kɛ cogo di Jalo yani den kana i yɛrɛ de bɛ yen fɔlɔ f'an k'an yɛrɛbakun de ladamu fɔlɔ kosɛbɛ ka d'a kan n'i ko muso i ko maloya surtout Fatima kun bɛ maloya n'i ko muso i ko basigi Fatima kun basigilen don n'i ko muso i ko diinɛ ka k'i bolo Fatima ka baara fɔlɔ yɛrɛ kun bɛnnen don mun ma o de kun ye diinɛ taabolo yɛrɛ o de kun y'a ka sinsin bere fɔlɔ ye donc musow ni an sera ka an yɛrɛ ladamu ka maloya kɛ an yɛrɛbakun na parce que muso n'a fɔra i ma k'i tɛ maloya kɔrɔ k'i bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma donc musoya yɛrɛ subaseman fɔlɔ ye maloya ye muso f'i ka maloya donc ni anw sera ka maloya an sera ka basigi don an fɛ kow la an sera ka an ka diinɛ kalan ka diinɛ dɔn parce que mɔgɔ min fana n'i kɛra diinɛ fɛ i bɛ siran ka ko caman kɛ donc diinɛ dɔnni nafa belebeleba de b'a la donc fo an k'an jija an ka se k'an ka diinɛ ka o matarafa donc n'an sera ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dun den bɛ sɔrɔ ka na ni den nana den fana n'o nana sɔrɔ taabolo min bɛ e la denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye o a bɛ min ye a bɛ segin o de kan hali sisan n'an ye denmisɛnninw b'an senkɔrɔ n'an tora ka dajuguya nɛniw kɛ ka kuma kalantanw fɔ den bɛ segin o de kan donc ça veut dire que den bɛ min ye a b'o de reprend donc ni den nana sɔrɔ ladamu bɛ e yɛrɛ la diinɛ bɛ e bolo maloya bɛ e la donc e ye den koron sisan ka don o sira kan a ka ca Ala fɛ baara ale bi nɔgɔya mais den nana sɔrɔ e taabolo man ɲi e ko e bɛ den koron k'o taabolo ka ɲa a fali bɛ sɔn ka ye sange kɔrɔ dɛ donc o siratigɛ kɔnɔna la n'an ko ka kɛɲɛ ni Fatima ka taabolo ye an ka denmisɛnninw lamara an yɛrɛ jogo ka ɲa n'an jogo ɲɛna o kuma an bɛ denw la kalan an bɛ denw la former den ka formation fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ jumɛn na Jalo tubabu b'a fɔ min ma autodiscipline autodiscipline ye mun ye i k'a to mɔgɔ ka se k'a yɛrɛ lamara ka sɔrɔ da ni busan tɛ a ɲɛ b'i la a ɲɛ t'i la a ka se ka siran a dusukun na ka siran Ala ɲɛ ka siran ka ko dɔ kɛ ka sɔrɔ e ma gɛn ni bere ta a nɔfɛ donc là c'est très très important ne baw ne balimamuso an b'an hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ an ka autodiscipline inculquer an denw kunkolo la donc ni den sera ka o faamuya e ka baara a bɛ nɔgɔya mais ni den ma se k'o faamuya e ko e bɛ den mara e ko e bɛ den bila sira ɲuman kan a bɛ kɛ n'a ɲɛ b'i la min man di ye a b'o to yen n'a ɲɛ t'i la min man di ye a bɛ o kɛ donc c'est pour cette raison an b'a fɔ autodiscipline ale nafa ka bon hadamadenya yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ n ka siran ka Ala subhanahu wa taala ɲɛ fɔlɔ k'a fɔ ko o ɲɛ bɛ ne la hali ni mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ ne la o de ka bon ni fɛn bɛɛ ye donc ne man kan tɛ ka nin ko masina kɛ n'o b'i kunkolo ni i dusukun na maa y'i mara o maa m'i mara o mara in a bɛ kɛ i yɛrɛ dusukun na a bɛ kɛ i hakili la donc o ye Fatima ka taasira ye o ye Fatima ka taabolo ye Fatima ka taabolo dɔ fana ye mun ye an ka inculquer an denw kunkolo la n'an yɛrɛ jogow la an ka ɲɔgɔn kanu bon kanu de dɔgɔyara bi kanu dɔgɔyara bi ma jamana kɛlen birisa ɲagami ferege ɲagami dɔ wɛrɛ tɛ o kanu de bɔra an dusukun na kanu bɔra an ni ɲɔgɔn cɛ donc Fatima dun kanu b'a dusukun na kosɛbɛ
kanu bɛ Fatima dusukun na donc an ka o fana kɛ an ka taabolo ye ka ɲɔgɔn kanu k'o yira an ka denmisɛnninw na an yɛrɛ n'an furukɛw ka ɲɔgɔn kanu den k'o ye k'a dɔn k'a fɔ papa ni mama kɛlen don ka ɲɔgɔn kanu n'o kɛra den fana bɛ aw kanu ni dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn kanu sigida la kanu bɛ na ni sigida mɔgɔw ye ɲɔgɔn kanu jamana kɔnɔ kanu bɛ na diyagoya mais du kɔnɔ kanu tɛ yen sigida la kanu tɛ yen jamana kɔnɔ kanu tɛ yen mun de bɛ na birisa ɲagami tɛ o de tile bɔlen don an ye ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ a ma ala k'a to kanu kana an dusukolo la donc kanu o bɛ Fatima ka taabolo la mun wɛrɛ fana bɛ Fatima ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka taabolo la o ye ɲumanya tubabu ko ma générosité hɔn an ka hun kɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ rasulu yɛrɛ kisi ni nɛɛma b'a kan ale bɛ na Makan ale bɛ taa Medine wagati min na ale ye o système de yira Makankaw la générosité parce que ale bɛ se Makan waati min na juguya de Medine wagati min na juguya sirila la Maka n'a taara ka taa Medine mais a bɛ se yen wagati min na o b'a sɔrɔ Medinikaw u tɛ se baara caman na fɛn caman tɛ yen nɔ donc a nana Medine wagati min na a fɔlɔla fɛn fɔlɔ min na o de kɛra ka ɲɔgɔn kanu k'a créer Medinikaw ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a créer i bɛ taa sɔrɔ e Jalo bɛ se journalisiya la IBB o tɛ se journalisiya la a b'aw bolo di ɲɔgɔn ma Jalo i bɛ dege i ka baara in na walasa a k'a dahirimɛ sɔrɔ donc o de ye générosité ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn ka dahirimɛ sɔrɔ sira k'o yira ɲɔgɔn na yaasa cogo min na sigi bɛ se ka diya an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc nin Fatima ka taabolo belebeleba dɔ ye taabolo dɔ fana wɛrɛ ye jumɛn ye Fatima la tuguni minnu nafa ka bon sagesse muɲu ni sabali donc o fana tun bɛ Fatima bolo Fatima kun sabalilen don i y'a kɛ cogo cogo a bɛɛ bɛ bɛn wa Fatima b'a ɲini cogo bɛɛ la cogoya min na sigi bɛ se ka nɔgɔya sigi bɛ se ka diya donc an k'an jija sagesse o fana kɛ ka kɛ an ka taabolow la n'o fana bɔra yen tuguni n y'o de f'i ɲɛna n'an k'an b'an sigi ka kuma Fatima Zaharaw kan bi an bɛ si yan baro a tɛ se ka ban tuguni ka d'a kan nin ala ka musoba de ye nin ala ka danfɛnw na sɔn hɛrɛma dɔ de ye ala yɛrɛ mun dan n'a ka dancogo ye ka jogo ɲuman ɲumanw don a la i b'a fɔ rasulu yɛrɛ kisi ni nɛɛma b'a kan o jogow bɛ cogo min na ka fonisiriya d'a ma ka sabali d'a ma ka muɲu di a ma a ti galon tigɛ da min ma deli ka galon tigɛ donc o n'a ɲɔgɔnnaw bakuruba la ni de ye Fatima yɛrɛ ka vie ye an bɛ se ka mun ta k'an b'o kɛ kalan ye an b'o kɛ leçon ye k'a don an yɛrɛ bakun na fɔlɔ ni ka sɔrɔ k'a don an denw na ka d'a kan muso de ye dun kuloma ye muso de ye sigida kuloma ye muso de ye jamana kuloma ye ni musow sɔnna fɛn bɛɛ bɛ ɲa ni musow ma sɔn foyi tɛ ɲɛnabɔ ala ka an bɛɛ sababu amina ala k'o dugawu minɛ an ka ɲininkali sabanan teliyala a bɛna fɛn min kan o de ye an b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ yan réseaux sociaux n'o ye bɔlɔlɔ sira ye a tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka fɛn o fɛn fura b'a la an bɛ se ka Fatima ka dungare dayɛlɛ ka fɛn jumɛn lajɛ ani ka fɛn jumɛn ta min bɛ se ka an kisi ka bɔ réseaux sociaux a kɔlɔlɔ ni a tɔɔrɔw ma. Alhamdulillah rabbil alamin Jalo nin fana ye question belebeleba ye parce que i bolo magalen filɛ joli min da la bi nin de ye diɲɛ Mali ye bi nin de ye diɲɛ tiɲɛyɔrɔ ye bi ka d'a kan réseau kɛlen don ka tiɲɛli min kɛ diɲɛ kɔnɔ bi a fanga ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ Mali kɔnɔ bi réseau kɛra sababu ye ka maa caman danbe tiɲɛ mais n bɛ segin kɔfɛ ka na Fatima la parce que n'an ko an b'a ta Fatima ka misali la maa min ma faamuyali kɛ maa min yɛrɛ tɛ fɛ ka faamuyali kɛ o b'a fɔ ninnu bɛ t'i sinsin nin kan mun na est-ce que réseau tun bɛ Fatima tile la réseau tun bɛ yen kɛ parce que adamaden dɔ de ye réseau créé o n'i ye réseau créé ka réseau kɛ fɛn min ye a bɛ k'o de ye o n'i y'a labaara fana k'a kɛ fɛn min ye a bɛ k'o de ye o donc Fatima ka bon ni réseau ye anw bolo Fatima filɛ nin ye Fatima ye diɲɛ jogo ɲuman bɛɛ ta mais Fatima ma boli diɲɛ nɔfɛ mais diɲɛ de bɛ ka boli Fatima ka taabolow nɔfɛ bi o de la an sigilen bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ. O ye tiɲɛ ye a ye tigɛ fa aw yɛrɛ kunna. donc
o kɔnɔna la maa min tɛ fɛ k'a dɔn min tɛ fɛ k'a faamu o b'a fɔ réseau kun tɛ Fatima tile la mais an b'an sinsin Fatima ka taabolo kan walasa ka se ka réseau la baara parce que jogo ɲumanya de b'a to réseau bɛ la baara maa minnu ye réseau créer n'olu kun b'a dɔn ko réseau bɛna kɛ ka nin tiɲɛli kɛ walahi u kun t'a créer minnu dun y'a créer africain tɛ o chinois de don a majeure partie ye chinois de donc mais fɛn fɛn y'a créer fana denmisɛnnin fitininw de don a si tɛ san 30 bɔ ka taa Facebook la ka taa Twitter la ka taa Telegram la ka na WhatsApp la ka na jumɛn na je ne sais quoi réseau ka ca réseau kɔnɔ fɛrɛlen don mais min bɛ utiliser an fɛ yan ka caya o de ye WhatsApp Facebook bon Facebook kɛlen don ka baara min lamaga bi o dogolen tɛ an si la WhatsApp kɛlen don ka baara min lamaga bi aw b'a dɔn ne bɛ a dɔn mais n'an ko an ka taa Fatima ka taabolo fɛ ka kisi kɔlɔlɔ ma o de ye yɛrɛ ladamu ye o de ye yɛrɛ mara ye o de ye yɛrɛ dɔn ye o de ye maloya ye parce que hadamaden n'i y'i maloyara i b'i yɛrɛ dɔn i y'i yɛrɛ ladamu i y'i ka diinɛ dɔn ko caman bɛ i tɛ don o kɔnɔna la parce que réseau kɛlen don bajiba de ye bi a bɛ woyo ka taa fan bɛɛ fɛ kunbɛn cogo t'a la mais baji min don e yɛrɛ de bɛ se ka kunbɛn cogo bila a la n'i ko i ka kɛɲɛ ni Fatima ka taabolo ye sinon bi réseau filɛ nin karamɔgɔ b'a kan kalanbali b'a kan kunfin b'a kan kunjɛ b'a kan bɛ diinɛla tɛ diinɛla b'a kan mais bɛɛ n'i ta baara cogo bɛɛ n'i ta baara cogo donc n'i k'i ka kɛ baarakɛla min ye Jalo a b'o nafa de s'i ma a bɛ se k'o kɔlɔlɔ de se i ma donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma donc n'an ko an ka taa réseau ko kɔnɔ walasa an denw n'an yɛrɛbakun ka kisi a kɔlɔlɔ ma Jalo an k'an banban Fatima ka taabolo ɲumanw kan k'an banban Fatima ka jogo ɲumanw kan ka d'a kan ni musoba in ma tiɲɛli kɛ ni musoba in ma fili ni musoba in maloyara a y'a yɛrɛ dɔn a kɛra diinɛ fɛ a kɛra Ala fɛ a kɛra Alakira fɛ kisi ni nɛɛma b'a kan donc o siratigɛ kɔnɔna la réseau an bɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ an ka an denw la faamuya n ye autodiscipline min fɔ kuma daminɛ la fo an ka denw la discipline de k'a dɔn k'a fɔ réseau filɛ nin n'i b'a kɔnɔ min t'i danbe ye kana don o kɔnɔna la n'i donna o yɔrɔ la a zappe ka bɔ yen mais o b'a sɔrɔ i ye den lamɔ ka ɲa a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ne mansaw taabolo ye ka d'a kan réseau filɛ denmisɛnnin mana bila a kan fɛn dɔ de don tubabu c'est un mal nécessaire maintenant maa si tɛ se k'a fɔ k'i b'i i fara ka bɔ réseau la an bɛ don min na i ko bi mais n'i bɛ to a kɔnɔ ni danbe ye to a kɔnɔ ni kodɔn ye to a kɔnɔ ni yɛrɛ dɔn ye kuranɛ bɛ kalan réseau sanfɛ o wajili bɛ lamɛn réseau sanfɛ o ni e danna ye est ce que e ka lamɔ bɛ tiɲɛ a tɛ tiɲɛ o donc o ye taabolo ɲuman dɔ ye o taabolo in an kan ka o de fɔ an denw ye k'u lamɔ ni o ye u ka o to u kunkolo kɔnɔna la n'o tɛ n'i donna réseau kɔnɔ Jalo i bɛ se ka taa don cybercriminalité kɔnɔna la cyberespace parce que n'i donna réseau kɔnɔna la e bɛ se ka ne ka données ta ka taa nin ka données ta k'a ɲagami ka taa jugu kɛ ni a ye donc o tɛ silamɛ danbe ye o tɛ maa min bɛ malo o t'i danbe o tɛ Fatima ka taa sira ye donc an ka denmisɛnninw la faamuya k'a dɔn k'a fɔ espace min don ko bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ donc an ka matarafa ka bɔ cybercriminalité ma o tɛ kelen ye filanan an bɛ denmisɛnninw la faamuya u k'u yɛrɛ matarafa ka bɔ jumɛn fana ma tuguni ni o de ye jajuguw lajɛli ani jajuguw cogoya faamuyali ye a kɔnɔna la n'an ko film pornographique parce que o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ denmisɛnnin ɲɛ coro joona k'a bɔ a danbe kɔnɔ k'a bɔ a ka ladamu kɔnɔ donc an k'an denw la faamuya u kana se o terrain kan réseau kɔnɔna la ala belebeleba dɔ fana ye jumɛn ye tuguni an ko min ma extrémisme violent n'i y'a lajɛ bi bi in na k'a fɔ an bɛ taa don réseau kɔnɔ ka diinɛ ko kɛlɛ kɛ yen nɔ ka fɛnw kɛ réseau kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka diinɛ ni diinɛ bila ɲɔgɔn na ka mɔgɔw ferege ɲɔgɔn na o de ye extrémisme violent ye min bɛ kɛ sababu ye ka hali jamanaw kun kari ɲɔgɔn na o nin si tɛ Fatima ka taa sira ye donc o fana o ye réseau kɔlɔlɔ dɔ ye min n'an kan ka Fatima ka dungare lajɛ ka segin an kɔfɛ ka taama sira kan min b'a to an b'an yɛrɛ matarafa ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu yɔrɔ la donc je crois que
dakurunya kumbabaw la nin ye a essentiel ye sinon n y'a fɔ cogo min na a kɔnɔ ka bon ka da ka réseau fɛrɛlen don réseau dun ye fɛn ye fɛn min ni a ja taara e bolo n b'a ye dɔw b'a fɔ n y'a bila ka n y'a jigin e bolo y'a jigin mais a ma jigin ça reste fɛn saba de don ne y'a ci e ma a bɛ ne kun a b'e kun a bɛ serveur principal kɔnɔ donc e bolo a jiginna ne bolo a jiginna mais ça reste don dɔ bɛ se k'a ta k'i kɛlɛ ni a ye donc réseau c'est très très dangereux o de la n y'a fɔ fɛn min don fɛn jugu nafama don mais i yɛrɛ b'a utiliser cogo min na o de bɛ se k'a nafa n'a juguya yɔrɔ k'a lase i ma ne baw ne balimamuso an ye nin yɔrɔ faamu wa n'i y'a jate minɛ sisan n'i donna Facebook kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ hɔrɔnden silamɛden a kɛlen don ka fini dɔ don sutara ti fini na a yɔrɔ bɛɛ bɛ ye a exposelen bɛ réseau sanfɛ numéro sɛbɛnnen bɛ a fari la a ye na ne filɛ o ye silamɛya ye o tɛ an danbe ye o tɛ an taabolo ye donc o tɛ Fatima ka taa sira ye an k'an yɛrɛ matarafa o ma mun wɛrɛ fana bɛ yen tugun même an ka téléphone statut an b'a utiliser min kɛ faisons beaucoup attention an k'an yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ an ka statut kɔlɔlɔ da cogo di wa Jalo Jalo e bɛ se sisan an b'a ye an ka statut kɛra dɔnkɛyɔrɔ ye ko sinapu ne baw ne balimamuso Fatima kun bɛ maloya dɛ Fatima kun sutaralen don dɛ an ko anw ye silamɛmuso ye an ye mumunimusow ye an kan ka taa o taasiraw de kan donc an kan k'an yɛrɛ sutara an kan k'an yɛrɛ matarafa i bɛ taa sɔrɔ sisan hɔrɔnmuso de bɛ a ka statut kan a bɛ dɔn na a b'a kɔsi a b'a ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ b'a ye i b'a dɔn ko enregistreur bɛ dɔw ka téléphone na par exemple ne ye ka statut ye sisan mais i ka fɛn i ye mun bila a enregistrelen bɛ ne kun ne bɛ se k'a ta n b'a partager o b'a sɔrɔ e m'a dabɔ partage kama pour toi i y'a bila i ka statut kan dɔrɔn mɔgɔw b'a ye u bɛ tɛmɛ a la mais non ça reste chez quelqu'un donc o tigi bɛ se k'a ta e bɛ lahala mun na a tigi b'a kɛ a b'i kɛlɛ ni a ye Jalo kɔlɔlɔ bɛ a la i b'an balimamusow ye bi u bɛ kɔɲɔso kɔnɔ u n'u cɛ sigilen bɛ u b'u photo ta kɔɲɔso la a bɛ bila téléphone statut kan donc kuma la surunya la bi sokɔnɔfɛn kɛlen don kɛnɛmafɛn ye à travers les réseaux sociaux c'est très dangereux c'est très très dangereux sokɔnɔfɛn kɛra kɛnɛmafɛn ye sokɔnɔ kuma kɛra kɛnɛma kuma ye ko vocal ye fuite kɛ a ye fuite kɛ mun na a ye fuite kɛ mun de la a ye fuite kɛ qu'on se pose la question an ka ɲɔgɔn ɲininka donc vraiment an ka an yɛrɛ kɔlɔsi anw minnu ko an ye silamɛmusow ye an ka kɛ misali ɲumanw ye an ka kɛ misali ɲumanw ye an ka kɛ kunnafoni caribagaw ye an ka ɲɔgɔn la kunnafoni an ka ɲɔgɔn la dɔnniya k'a dɔn k'a fɔ fɛn min de don kɔlɔlɔ camanba de b'a la minnu ni a nafa ka dɔgɔ an ka silamɛya yɛrɛ taabolo la n'i dun ye Fatima lajɛ silamɛya de b'ale bolo diinɛ de b'ale bolo a ka taabolow la dugu mana jɛ a ka diinɛ ta a ka tile taabolo fɔlɔfɔlɔ bɛ mun ma o de ye alikuranɛ kalanni ye donc mais anw bɛ tile mun na ko TikTok yɛrɛ kɛlen don danger ye bi dɛ ne tɛ TikTok in dɔn hali a tɛ n ka téléphone kɔnɔ n tɛ se doncogo la a kɔnɔ donc du coup n bɛ ɲinɛ a kɔ TikTok kɛlen don danger ye bi n'i ye se kɛ ne bi TikTok bɛ supprimer walayi non n y'o de f'i ye n'i y'a kɛ min ye a bɛ k'o de ye mais n'i y'a ta bi je peux dire à 70% kɛmɛ sara la 70 ye tiɲɛlikɛla ye peut-être 30 o de bɛ ka kɛ ka wari ɲini donc TikTok in kɛlen don fɛn ye bi maa tɛ min yɛrɛ si dɔn kuma lankolon bɛ fɔ a kan ko lankolon bɛ k'a kan c'est-à-dire a kuma yɛrɛ hali a fɔli man di ne ye donc vraiment an k'a lajɛ an ka autodiscipline kalan an denw kun an balimamusow kun parce que munna n bɛ k'an sinsin muso kan n y'o de fɔ muso de ye du kuloma ye n'i ye muso kelen ladamu i ye muso kelen kalan i ye du kelen kalan i ye sigida kelen kalan i ye jamana kelen kalan ni muso kelen tiɲɛna du kelen tiɲɛna sigida kelen tiɲɛna jamana kelen tiɲɛna ala k'an kisi o ma donc vraiment an k'an yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ TikTok in na an k'an denw lafaamuya cɛman ni musoman u ka TikTok in ye k'a to yen u ka TikTok ye k'a to yen parce que TikTok in filɛ nin ye vraiment kɔlɔlɔ b'a la bi n'a ka biya a bɛ ka mɔgɔw lase kaso la a bɛ ka mɔgɔw se kaso ma donc kaso sɔrɔla ko min na
yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ ɲuman ye o bon hali n'i y'a ye bi tribunal créera pour lutter contre les cybercriminalité c'est parce que an yɛrɛ de dɛsɛra ka an yɛrɛ mara o n'an y'an yɛrɛ mara ka utiliser a créebaga y'a a dilan kun min kama ka utiliser à bon escient comme tubabu b'a fɔ est-ce que a b'an lase kaso ma mais n'an ma utiliser a utiliser cogo ɲuman na an dɛsɛra ka an yɛrɛ mara an dɛsɛra k'an denw mara kulubali bɛ mɔgɔw mara dɛ kulubali b'i wele de bɛ taa ɲɛnabɔ boli wali bɛ taa ɲɛnabɔ kasobonba la ala k'an kisi o ma donc vraiment n'an ko an ka kɛɲɛ ni Fatima ka taabolow ye Fatima ka jogo ɲumanw ye an k'an banba nin yɔrɔ in ka réseau kɔlɔlɔw kan an bɛ don min na ko bi wasa togo min na an bɛɛ lajɛlen na se ka kisi ko dɔw ma ko minnu ni an si ka nafa tɛ a la i y'a faamuya o faamuyara kosɛbɛ nka waati bɛ ka boli an nɔfɛ ayi sisan an bɛ to an balakaw ka yɔrɔ la ani Fatima ka kalanw kɔnɔna na bi tanti bɛ nin baara ni nin wulikajɔ ni nin cɛsiri bɛɛ kɛla silamɛ musow de ye pour que u ka se k'u yɛrɛ sɛgɛn silamɛya dɛmɛ ani Fatima ka lamɔ kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na jugo ko sira la silamɛ musow bɛ se ka Fatima ka jugo k'a capter cogo di teliya la u yɛrɛ ye a kɔnɔna na ka se k'o ladege ka baara kɛ ni a ye jalo silamɛ cɛ fara silamɛ muso kan an bɛɛ de don bɛɛ kan ka Fatima ka jugo capter ni muso jugo ɲɛna ni cɛ jugo man ɲi a tɛ ɲɛ o Seydina Ali ani Seyida Fatima mun y'u ka furu diya jugo de don Fatima filɛ a kunna n'a yɛrɛ Rasulu kisi ni nɛɛma b'a kan a y'a ta ka di Ali ma a kanimɛkɛ fɛn kun tɛ Ali bolo foyi kun tɛ Badara Asaja bolo foyi kun t'a bolo mais diinɛ b'a bolo Ala b'a bolo Rasulu y'a jɛɲɔgɔn ye Fatima fana diinɛ bɛ a bolo c'est comme n'i ye président den ta k'a di gardien ma o cas de don n'i ko k'i kana bila an ka ɲɛnamaya terme kɔnɔna na i ye président den ta i taara di gardien ma gardien aw ma dɔgɔyama tɛ donc en ce moment président den bɛna fɔ de n ka wusa karisa ma donc a t'i koron ka bɛn a ka furu baara ma mais ça a été le contraire chez Fatima Fatima dira Seydina Ali ma a y'i koron ka bɛn n'a ye a yɛrɛ b'a ka furu baaraw kɛ f'a bɛ sɛgɛn don dɔw f'a hinɛ bɛ Ali yɛrɛ minɛ Ali yɛrɛ b'a fɔ a ma ko taa Rasulu fɛ kisi nɛɛma b'a ka jɔnmuso dɔ d'i ma a ka n'i dɛmɛ i ka baaraw la Fatima b'a fɔ ayi a ka ɲi mais c'est parce que a kunna n'a yɛrɛ n'o tɛ a diinɛ Badara Ali ma a taalen n'a y'a ye k'a fɔ fɛn t'a bolo o ka sɔrɔ tɛ fa ka sɔrɔ bɔ o ka rang social tɛ fa ka rang social bɔ a bɛ muruti a ma de anw ka bi furu bɛ ten de o n'an taara an mana cɛ fasi dɔ ye kɛnɛma n'an taara so n'o tɛ yen nɔ an bɛ muruti de donc a kɛɲɛ ni Fatima ka taa siraw ye musow an ka kun lahala bɛɛ kɔnɔ an ka kun lahala bɛɛ kɔnɔ n'a ma ɲɛ y'i hɔrɔn kan di ka don ko la i b'i jija i bɛ to a la ni o hɔrɔnya ni silamɛya ni danbe ye o kuma bi na an musolakaw an k'an jija an ka Fatima ka jogo ɲumanba ninnu an ka olu de kɛ an ka kɛlɛkɛminɛn ye an k'olu de kɛ an ka taabolo ye an ka baara kɛ ni o ye n'an ye baara kɛ ni o ye an na den barikamaw wolo an bɛ don min na ko bi bon barikako in fana kɛlen bɛ k'o fili kɔfɛ bon diɲɛ subasima ye barika de diɲɛ ko n'i i donna a la ni barika t'i la a bɛ kɛ ho ye bon barika dun bɛ daminɛ yɔrɔ jan a bɛ daminɛ kabiri anw furumusow a bɛ daminɛ anw de la donc n'an ye barika ɲini an furu ɲɔgɔn fɛ ka barika ɲini an furu ɲɔgɔn mansaw fɛ ka furu bato a bato cogo la an bɛna den minnu sɔrɔ olu bɛ kɛ den barikamaw ye ka jogo ɲuman don olu fana la olu ka jogo in fana kɛ a kɛcogo ɲuman na k'u kɛ den sabatilenw ye jalo n'o kɛra barika bɛ kɛ barika kan mais ni kow ma sabati u sabati cogo la Ala k'an kisi ka an tanga den lankolon bi caya Ala ka muso bɛɛ kisi den lankolon bange ma Ala ka barika don an bɛɛ bɔnnaw la Ala ka barika don denmisɛnninw na Ala ka jamana Ala k'a sumaya donc nin de ye Fatima ka taasiraw ye an kan ka mun lajɛ an kan ka boli a kan min ye aw cɛlakaw taabolo ye k'a fɔ cɛw ye cɛya ye cɛsiri de i b'a fɔ Seydina Ali cɛya ye kankelentigiya de i n'a fɔ Seydina Ali Seydina Ali don min na Rasulu bɛ bɔ kisi ni nɛɛma b'a kan a bɛ bɔ Maka ka taa Medine
rasulu ye a ka fɛnw kalifa Seydina Ali de la cɛfarinya danaya de y'a kɛ ale Seydina Ali kelen de tilala tugun k'i da rasulu dayɔrɔ kisi ni nɛɛma b'a kan ko e ka taa ne bɛ n da ni jugu nana a bɛ k'u kɔnɔ ko e de don hali n'u ye ne faga fɛn t'a la o tɛ cɛfarinya ye o tɛ kankelentigiya ye o tɛ kanu ye donc cɛw a fana k'aw jija aw ka kɛ kankelentigiw ye aw ka kɛ dannamɔgɔw ye aw kana kɛ janfakɛla ye janfa man ɲi dɛ bon janfa dun o tɛ an bi mɔgɔ fana bolo fɛn ye bon nin si tɛ Fatima Seyida Fatima nin si tɛ ale ka taabolo ye nin si tɛ ale ka laɲini ɲɛnamaya kɔnɔ Ala k'an bɛɛ sababa ma amina amina kuma an ka waati kɔni ale sera ka se nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kelen-kelen na k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kumakuncɛ kuma k'a d'a kan kumakuncɛ kuma la Jalo ne y'o de fɔ nin masala in a ka di a kuncɛli yɛrɛ man di mais faamuyali dɔgɔya ni ɲe mun kalan n ka karamɔgɔw kɔ o dɔgɔya peut-être an bɛ jɔ yan de n'o tɛ nin baro ye a bɛ se ka an nata fo sini a fɔli tɛ ban n'i k'i ka don Fatima ka histoire kɔnɔ i ka don Seydina Ali ka histoire kɔnɔ Useni ni Asani ka don olu ka histoire kɔnɔna la Fatima ka furumuso ɲumanya de y'a to Seydina Asan ani Fuseni olu de kɛra alibeyitiw bɛɛ ka donda ye sabu alibeyitiw bɛɛ bɔra nin cɛba fila de la ni o ye Useni ni Asan ye an filɛ o du sanuman dɔ de kɔnɔ Zamzam yu cɛba in Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale o cɛba dɔ de ye ale Useni ni Asan bɔnna de ye donc a ka jogo n'a ka kɛwale bɛɛ bɛ a yira an bɛ se k'a fɔ an fa in n'an ka cɛkɔrɔba in Fatima jogo bɛ ale la Seydina Ali jogo bɛ nin cɛkɔrɔba in na ka d'a kan nin cɛkɔrɔba in sabalilen a muɲunen don a ti nkalon tigɛ a ti mɔgɔ nabara a ti mɔgɔ janfa n'o tɛ ko bɛ dara nin cɛba in kan ko bɛ dara nin sirifikɛ in kan ɲɛdimi kɔnɔdimi taw ɲɛdimi don a kɛra an ɲɛna Mali kɔnɔ yan a kɛra an ɲɛna de fɔlɔ n'i bɛ taa ka wajibi yɔrɔ aw bɛ cari cogo ma aw yɛrɛ bolo bɛɛ bɛ t'i ɲɛjugu kan nka bolo tɛ biri tile da la bolo tɛ biri tile da la Ala ko ko bolo tɛ biri a da la bolo ma biri a da la mun y'o s'a ma a ka muɲu n'a ka sabali n'a ka Ala dɔn a n'a ti mɔgɔ janfa donc Seydi Usman Sherif Haidara yɛrɛ kelen pe o bɛ misali bɔ hali n'a ma taa fo Fatima Zahraw la wallahi ni cɛkɔrɔba in kelen bɛ misali bɔ donc an k'an jija an ka kɛ misali ɲumanw ye an ka mɔgɔ ɲumanw ladege an ka mɔgɔ ɲumanw nɔ minɛ yaasa cogo min na sigiw bɛ diya diɲɛ bɛ diya donc kumakuncɛ kuma la hadamaden jogo i ja de don hadamaden jogo i ja de don wa an k'an jija fana diɲɛlatigɛ kɔnɔ min ka jugu ni diɲɛ ko bɛɛ aw b'a dɔn wa a t'a dɔn min ka jugu ni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ne yɛrɛ bolo dɛ hadamaden i ni conscience ka kɛ kɛlɛ la i ni hakili ka kɛ kɛlɛ la c'est comme e b'i dogo ka ko dɔ kɛ e bolo mɔgɔ si t'a kalama mais e ni Ala camancɛ la e dun bɛ k'a kɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko ɲuman tɛ wallahi i hakili tɛ lafiya i dusukun tɛ lafiya donc an k'an jija an n'an dusukun n'an hakili ka kɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ an kana an hakili janfa an kana dusukun janfa a ka ca Ala fɛ n'i m'i hakili janfa i m'i dusukun janfa i ka diɲɛlatigɛ taabolo a bɛ ɲɛ Ala ko min ka kɛ e y'o kɛ Ala ko min ka to yen e y'o to yen e ma t'i dogo k'o kɛ alhamdulillah i ye Fatima ka taa sira sɔrɔ Fatima ko ka jogo ɲuman don denw na ni an y'o kɛ alhamdulillah i ye taabolo ɲuman sɔrɔ donc kuma kuncɛ kuma la wala n y'an fa kɛ misali min ye kɛ ne bolo an fa de bɛ kɛ ka ne ka kuma kuncɛ ka d'a kan nin cɛkɔrɔba in ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma ye ɲɔgɔnmada de don Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko ayiwa hakili la faamu caman sɔrɔla an bɛɛ ka fɔ labbayiki ya Fatima labbayiki ya Fatima an dalen b'a la Fatimatu Zahra a bɛ an tora yan ayiwa Haja an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka nin kɔrɔfɔ ninnu na ni nin lamɛnna ka baara kɛ n'a ye hakili la yanni san wɛrɛ cɛ belebelebele o bɛ bɔ kow la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka na tanti ka wele jaabi kanu ani silamɛya baden b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn
wala an bɛ ala de dila ye ala ka nin k'a ma baraji ye Fatima ka kɛnɛ mɔgɔ tɛ sigi ala gansa o hukumu kɔnɔna na san o san aw yɛrɛ b'a dɔn baara in a bɛna kun cɛ an karamɔgɔ fɛ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲɛmɛ a la kɛ ni karamɔgɔ bɛ taama na o kɔfɛ a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a fana bɛ taama na nka u ka yamaruya Sherifu ka yamaruya an karamɔgɔ Tahir ale kana u nɔrɔ bila ka kɛnɛ kun cɛ dakuru ɲɛ 2 Ustaz Tahir ale bɛ se k'a sɛnsɛn ka na baara in kun cɛ ni ala ka jɛ ye nin kɛnɛ in kan an tɛ ɲinɛ an bɛ tasi bila ka taa salongo an ni jɛma ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Umu Jara walahi adamaden tɛ foyi ye a bɔlen kɔfɛ yan de o dɔgɔkun in de la a fatura o la an dalen b'a la k'a fɔ ko maa kunnandi don parce que mɔgɔ si tɛna Fatima ka kɛnɛ animé o kɔfɛ ko ala k'i degun a tɛ kɛ fiyewu duwawu kɛra ye nin kɛnɛ in na mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ka duwawu bɛ minɛ ale de ye salon kɛnɛ animé nka bi a t'an tɔɔrɔ an tɛ ɲinɛ kɔ an bɛ duwawu kɛ ala ka hinɛ la ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen ayiwa ala k'an bɛ saba ma an bɛ Haja Kunba Tangara fo ka waleɲuman dɔn a ka nin dakuru ɲɛ 2 nin na duwawu k'a ye ala ka nin k'a ma si ni kɛnɛya ye o hukumu kɔnɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na an karamɔgɔ Ustaz Tahir ale b'an bolo yan nin Sherifu tɔgɔ la ale nana ka na baara in kun cɛ Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baasi t'i la kɔni. Alhamdulillah baasi t'an na an bɛ ala to. Ayiwa an bɛ Fatima ka kɛnɛ kan nin kɛnɛ in bɛ sigi san o san an ba fɛ an balakaw bɛ kɛnɛ in ɲɛnamaya o la hakili la an ka malimatu bɔra ka dakuru ɲɛ 2 minnu fɔ i yɛrɛ ye caman lamɛn a la o la san o san Sherifu bɛ na kɛnɛ in kun cɛ ka duwawu kɛ n'a ma ɲɛ u ye kɛrɛnkɛrɛn ka na tɔgɔ la dakuru ɲɛ 2 b'i bolo ka baara in kun cɛ ni a ye. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار شجلوا عن سيسيرون كفنا الله سبحانه وتعالى توغي أنا أمبولي أنا فانا أنا دبلو بلا جلنا كفانا دبل سجى ألم أمي على فوق بركة داك ولي من دون nema chama kishi chama barka chama amonyi na ala fa ko ka kana bi mandika no Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama o nema no kishi no barka nyona chama amonyi na ala fa ko ka kana bi so dingo ka mun so na jenya ni ani je toroma ya sadina bi sa sewra ani aseto ko chenyi sigatal iba fiya fo to bina insha Allah ambe Fatima ambe alaka keneka ni an karamo kan nyamorwe an ka jɛ insha Allah ka baara kun cɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ laadala a bɛ kɛ cogo min na o la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di silamɛ bɛɛ ma an ba minnu hadara kɛnɛ kan ani nali kunkanniya bɛ fɛn fɛn kɔnɔ n'o sen ma sira sɔrɔ ani mɔgɔ bɛna kɛ ni ja yeba ye ka nisɔndiya n'a ye ka sewa n'a ye ani hakaja mɔgɔ sen bɛ alakira somɔgɔ ko la hali n'olu sen ma yan sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ barika da k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ba n'o ye Tani Famata ye ani an ba bɛɛ lajɛlen ma olu minnu ye jɔra alakira ka denbaya u ka bangeliw ɲɛnamali ye o denbaya kɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an fa ma sabu a bɛɛ sabu ye ale de ye n'o ye Samahatu Seyidi Sherif Usman Madan Haidara an bɛ ala deli ala k'an na simaya ka kisi dafalen na ka denw kisi ka denbaya bɛɛ kisi ka kalandenw kisi ka an n'u ji de hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na an bɛ musoba min ka kɛnɛ kan karamɔgɔ dɔ delila ka kuma a kan ale ye dakuruɲɛ 3 de fɔ sabu ni maa ma ɲa k'a bɛ kɛ maaba ye a bɛ kɛ maaba ye ni sira damadama ye a bɛ kɛ maaba ye mɔgɔ wɛrɛ juru la a bɛ se ka kɛ maaba ye a yɛrɛ la o tuma ala jɔn ni karamɔgɔ in a kɛtɔ ka Fatumatu fɔ mɔgɔw ye min bɛ kodɔnna bɛɛ wasa a ye dakuruɲɛ 3 fɔ a dakuruɲɛ fɔlɔfɔlɔ a ko n'i bɛ fɛ ka Fatumatu ɲini i b'i yɛrɛ ɲininka hiya bintu man an bɛ ka kuma musoba min kan jɔn denmuso don o ye dakuruɲɛ fɔlɔ ye dakuruɲɛ 2nan hiya zawju man an bɛ ka kuma musoba min kan jɔn furumuso don dakuruɲɛ 3nan hiya ummu man jɔn ba don sabu mɔgɔ dɔ bɛ se ka waso sɔrɔ ni fa ye
mais a bɛ furu cɛ dɔ ma Ala ka n'aw kisi o bɛ a traîner fo k'a bɔ a danbe la k'a ka ko tiɲɛ a bolo mɔgɔ dɔ bɛ se ka fa ɲuman sɔrɔ ka furucɛ ɲuman sɔrɔ mais kuma dɔw la lajarabi ni ko dɔw bɛ na a bɛ se ka den dɔ sɔrɔ den min bɛ a ka bonya ɲɛ nɔgɔ donc a ye Fatumatu d'a ma ni 3 kɔnɔ hiya bintu man jɔn denmuso don ne ne bɛɛ b'a dɔn dɔrɔn k'a tun b'an bɔ a ka fɔ dɔrɔn hiya bintu Muhammadin rasulillah hali n'an tun danna o ma o bɛ silamɛ ni famutigi bɛɛ wasa k'a fɔ an ba Fatumatu ye Alakira de denmuso ye Alakira min ye Ala ka ciden ye Ala ka jɔn don mais Ala ka ciden ka ca Ala ka jɔn ka ca mais a ye kira suganti cogo wɛrɛw la ka da Alakira yɛrɛ comportement kan o tuma a y'a fɔ Alakira ka hakɛ la ko ale Ala yafara fɛn ma kira ye min kɛ a yafara fɛn ma Alakira bɛna min kɛ o tuma Alakira khayru man yamshi ala qadami fɛn fɛn n'i bɛ taama sen fila kan Alakira ka kusa ni bɛɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kɔrɔ Fatumatu fa o de ka kusa ni diɲɛ bɛɛ ye ni danfɛn bɛɛ ye o kɔrɔ a ye bonya sɔrɔ n'a fa ye hiya zawju man jɔn ni furu ɲɔgɔn don Seydina Ali furu ɲɔgɔn don Ali jumɛn Alakira ko Ali min ka hakɛ la ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ne Alakira nana ni dɔnni fɛn fɛn a finman n'a jɛman n'i bɛ fɛ k'a sɔrɔ ne Alakira y'a dugu ye maa tɛ kɛ dɔnnibaa sɛbɛ ye diinɛ kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ se ka kɛ dɔnnibaa sɛbɛ ye ni contexte dɔ to i ni Alakira cɛ mais k'o donda ye Seydina Ali ne Alakira ka dɔnni dugu donda Seydina Ali don a ma dɔn ma ko aliyun atqakum ni ne kɔ ne Alakira kɔ ni n ka mantonw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa min bɛ siran Ala ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye Seydina Ali aliyun aqdakum n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne kira kɔ maa min bɛ kiti dɔn k'a kɛ laadiriya la ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Ali ye o Ali de ye an ba Fatima furukɛ ye donc a wasara furukɛtigiya la hiya ummu man an ba Fatima ye jɔnniw ba ye i bɛna dɔrɔn hiya ummul Hasan wal Husayn n'olu fɔra bɛɛ b'o dɔn Hasan ni Huseyni ba don Hasan ni Huseyni ye jɔn ye Alakira ko minnu ka hakɛ la al-Hasan wal Huseynu sayyida shababi ahli al-janna Hasan ni Huseyni ye alijinɛ kɔnɔ funɛniw ɲɛmɔgɔ ye musoba min bɛ alijinɛ kɔnɔ funɛniw lamɔ o ye musoba ye min ni Ala ye a bonya a yɛrɛ la o ko an bɛna Fatumatu yɛrɛ la sabu tuma dɔ la ni ye ni bonya bɛɛ sɔrɔ k'a bonya tiɲɛ i bolo o bɛ bɔ e yɛrɛ la ni ye ni karama bɛɛ sɔrɔ k'a karama ɲɛ nɔgɔ o bɛ bɔ e yɛrɛ la ni ye fa ɲuman sɔrɔ ka furucɛ ɲuman sɔrɔ ka den ɲumanw sɔrɔ kuma dɔw la hakili de b'a f'i ye ko olu sɔrɔ man di ni yɛrɛ man ɲa mais kuma dɔw la mɔgɔ dɔ bɛ se ka garisɛgɛ nin bɛɛ la après kɔfɛ a bɛna acte dɔw kɛ min bɛ nin bɛɛ ɲɛnɔgɔ a bolo Fatumatu ye jɔn ye a yɛrɛ la kuranɛ aya dɔ bɛ yen a bɛ suratul rahmani kɔnɔ shirifu yɛrɛ ye o kɔrɔ fɔ o kuranɛ aya ye jumɛn Ala ko marajal bahrayni yaltaqiyani a ko ne Ala ye baji fila ci yaltaqiyani baji fila in bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na o bɛ boli ɲɔgɔn da fɛ baynahuma barzakhun mais ka baji fila in to ɲɔgɔn da fɛ tanganan dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ la yabghiyani k'a baji fila tɛ don ɲɔgɔn na donc espéru ye diɲɛ na u ye baji fila sɔrɔ a bɛ yɔrɔ caman i b'a sɔrɔ baji ani kɔgɔji u bɛɛ b'u ɲɔgɔn da fɛ n'i ye baji ta i b'a sɔrɔ o ka timi n'i ye kɔgɔji ta i b'a sɔrɔ o ka kɔgɔ bɛ o la mais ji fila bɛ ka boli ɲɔgɔn da fɛ o tɛ ka don ɲɔgɔn na o ye kabako ye diɲɛ kɔnɔ ɔ komi o bɛ diɲɛ na sirifu yɛrɛ ko o fana mɔgɔma de bɛ yen baji bɛ yen kɔgɔji bɛ yen a ko ne bɛ fɛ k'a dɔn ko baji fila bɛ yen ɲɔgɔn da fɛ u fila si tɛ don ɲɔgɔn gasi la k'o ye Seydina Ali ani an ba Fatima i b'a fɔ an ba tun bɛ ka o dun min disa k'a fɔ n'i y'a mɛn muso ɲuman fo a ka cɛ ɲuman sɔrɔ pour que k'a dafa ni cɛ fana nana fo muso ka ɲɛ pour que k'a dafa o tuma Alakira somɔgɔw ko baji fila min mɔgɔma bɛ yen ni u ti don ɲɔgɔn gasi la o ye Seydina Ali ani an ba Fatima u ko Seydina Ali bahru shaja'a cɛfarinya baji don parce que cɛ tɛ se ka kɛ décision tigi ye fo a ka farinya farinya kɔrɔ tɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ n'i ye min décider fo a ka sɔrɔ ja b'i la i bɛ se k'o kɛ i bɛ miiri k'a fɔ n bɛ s'a conséquence bɛɛ kɔrɔ o ye Seydina Ali bahru shaja'a Seydina Ali tun ye cɛfarinya baji ye bahrul ikhlasi Seydina Ali tun ye kɔnɔnajɛya baji ye bahrul atfi wa rahma Seydina Ali tun ye makari ni hinɛ baji ye
o kuma an ba Fatumata ye baji tɔ kelen ye an ba Fatima Baharul Ifa ale tun ye sen yɛrɛla baji ye Baharul Haya'i ale tun ye maloya baji ye Baharul Rahma ale fana tun ye hinɛ baji ye o kuma Alakira so ko n'o mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛna b'o la sisan comme kuranɛ a y'a fɔ n'o baji fila sɔrɔla fabi ay ala'i rabbikuma tukazibani yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjanu ni diɲɛ baji do lulu ni marjana bɛ bɔ a la mais a kɛlen hadamaden fila ye Seydina Ali an'an ba Fatima olu kɛlen bajiba fila ye ko kuma o bajiba fila lulu ni marjana bɔra baji fila la o lulu ni marjana kɛra Seydina al-Hasani ani Seydina al-Husaini olu ye diɲɛ sɔn shirifuw la ka diɲɛ lafiya ka diɲɛ bonya ka diɲɛ karama. Donc là, an bɛ kuma surunya inshallah ka an ba fo an bɛɛ bɛ fɔlen kɔfɛ adamaden ɲuman kɛ kana kɛ mɔgɔ kama kɛ dɔn an ye garibuw de an ye san caman kɛ shirifuw da fɛ a kalanyɔrɔ la mais hakili bɛ nin du in bɛɛ ye bonyanikɛlaw don mais précisément u bɛɛ ye ne bonya fo k'an yɛrɛ maloya. An bɛ min ka kɛnɛ ka bi n'o ye Tafsir Famata a yɛrɛ hakili t'a la don dɔ la kitabu dɔ b'a bolo u b'a fɔ ko Duwal Kumayli a bɛ kalan jeudi su fɛ a mago jɔra mɔgɔ dɔ la comme a traduction de bɛ français la donc o la a kɔrɔ a arabukanama de bɛ français la fo i k'a kɔrɔ dɔn denmisɛnw taara fɛnɛ ko tanigo ŋa na k'a bɛ fɛ ka kitabu in yɔrɔ dɔ kɔrɔ fɔ a ye mais ne b'a dɔn tani yɛrɛ hakili t'o la bilen sabu a sanga janyana kosɛbɛ. Ne bɔra kalanyɔrɔ la ka na du kɔnɔ ka n'a sɔrɔ logique de fana y'o ye kalandenw kɛlen don ka chaise kelen de sigi parce que tani bɛ jigin ne bɔra kalanyɔrɔ la n ba ye n wele n karamɔgɔ sotigimuso ye n wele ne nana n'o de ye ja ale fana bi kana de ko n ye mɔgɔ dɔ wele min bɛna hali a fɔ n ye an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ chaise la a ne ko tani a fɔra ne ko i ko ne ka na a ko ne ka n sigi chaise kelen de bɛ yen a ne ko non sigi cogo t'o la ne ko non ne tɛ sigi. An tora ten o min ma kɛra kabako ye dɛ ne ma sigi chaise kan Tani Famata ma sigi ka fo chaise filanan nana. Ne ko n ma fɛn fɔ ale ye sa mais n ko nin fana ye kalan dɔ ye bɛɛ n'i ka bonya cogoya don o kuma ni Tani fana tɔgɔ fɔra yɔrɔ o n b'a fɔ n ko a ko nin ye kabako kelen ye ne ɲɛna hali sini n ko ma se ka bɔ ne kɔnɔ n ko mɔgɔba bi mɔgɔ kalanni ye kodɔnna ye donc a tɔgɔ dara an ba Fatumata min na a y'o ka jogo fana fara ɲɔgɔn kan k'o k'a yɛrɛ la an bɛ Ala deli ale a n'an ba tɔw bɛɛ Ala k'u si nɔgɔya an karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara an bɛ dugawu kɛ Ala ka sidiya ni kɛnɛya d'a ma an y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ Ala ka kisi dafalen na Ala ka denw kisi ka kalandenw kisi ka kanuɲɔgɔnw bɛɛ kisi aw minnu fana hadariyara Ala k'a kɛ arijinɛ sara ye wa siga foyi t'a la aw ye arijinɛ kɔnɔ denw ye ni Fatumata lahɔrɔma ye a n'a a mɔdenw n'a denw lahɔrɔma ye wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Hakila baara ye a sera kuncɛ yɔrɔ dɔ kɛra dɔ fɔra an bɛ Ala de deli yanni san wɛrɛ cɛ Ala kana an faga a ka si d'an ma a ka kɛnɛya d'an ma an ka se ka nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ sabula salon an ni dɔw jɛra ka kɛ olu ma ye nin kɛnɛ in kan. Ka foli belebele ta ka ɲɛsin Ahibawu Fatima a jɛkulu ma bɛɛ lajɛlen ma u ka présidente bɛ an bolo a ye tɛgɛrɛba f'a ye a wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la ni Fatima ko dabɔra fo ka taa kuncɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli ta ka ɲɛsin tante Fatumata yɛrɛ ma n'an ba bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn nin dun ye kira a y'a ɲɛji cɛ a kɔfɛ an ba ninnu kelen o kelen ka événement mana se wari min b'u bolo u b'a bɛɛ don a la u b'a don a la mun kosɔn u b'a don a la Ala de kosɔn. Nka an bɛ Tante Fatumata ka kɛnɛ kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la ani a bɛ mobilisation minnu kɛ min b'a to Fatima ka se ka dɔn an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ɲɛ mɛn a la Ala ka si ni kɛnɛya di ani sagoya ye fɛn o fɛn Ala k'a bɛɛ lajɛlen di ka foli kuncɛ ni belebele Bahawuddin Kamaluddin Shamsuddin Fakhruddin ka Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara Ala ye karamɔgɔ min tile a ma ni maa si jɛ karamɔgɔ Ala ye a garisɛgɛ fɛn na ka dɔgɔ dugukolo sanfɛ maa min b'a sɔrɔ dɔɔnikɛla kunda k'i sɔn furumuso ɲumanw na i ko n'i ɲɛ min bɛ se k'i jɔyɔrɔ ta ka tila k'i sɔn denw na den ɲumanw i ko n'i ɲɛ a cɛman n'a musoman mun bɛ se k'i kɔ ta a cogoya kelen ka tila ka kalandenw d'i ma
i kɔfɛ i ɲɛna mun bɛ se ke i ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o la Sherifkɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di a ma a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ani a kanubagaw n'a ka kalandenw dusukun bɛ ɲɔgɔn bolo Ala ka segin n'a ɲuman ye ka na an ɲuman sɔrɔ yan o la ni Ala sɔnna ma an b'aw bila yan Fatima ko nin y'a dabɔlen de an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. So mi wele Fatima ta mi wele arijina nyema mi wele Fatima ta ini wele kaka ibora noro kaka